بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبلمو أمبي أوفوكا ولن مندو نواتينا أو منون سغلي مانا شريفلا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أمباين الله سبحانه وتعالى في أمبيني هرما كلمنا bato munu namba ka kono ala ko mina anye ambe jurumu ko munu ya ansoro amba nyina ala fa ka ya fa amma kalo en kono fa samantiya mini ya fa min be kalo en kono na ala ko di ani islam bela jelema aw bismillah aw ka jemu kan kene kono na mini abe fa mako special ramadan ka wuli ka se anga doni kalawma ko ka kuma kaunta ka lasi aw ma wala sa aw be se ka famiya soro chugumina sungolo ale nyina mayali barala o hukumu kono na bi an wulla ka se an karamo bado ma dogolente jamana en kono jamana en koka na to walma na yira aka ca ala fe mamunu nu ulu be kofelaw ko kalama kosobe ubado ko mado minga wulika jo buena yin kosobe o hukumu konnana yani anga do korfo konnana amba bismillah anga kene konna amba fa ankram wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ankram wa bismillah anga jemu kan kene kono no yi special ramadani inshallah na'udzu billahi min sharri shaytanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أمي الله تعالى تندو أنكلكو كتغنيني كبو شيطانا تروما شيطانا ميلا فليلدو كبو الله تعالى كهينة كنو أمي الله تندو ألمي جيني ماتيكي أمي سولي كدنفعون لا sanoma kan no ya an kundigi muhammadu kishi ani nema baka anaka saba nyumo ana sodigon ani mamunun tugura ko fakata se alaka duna boma amma baad sherefila tv lamebao amba bela jene foni aslama ya kafuli no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu no ye kishi foliye ani hine foli ani baraka foli ala ko nogaya an islamo be inshallah cheikhna lasina bismillah anga kene ko nana biya wala kasi ambe fe ka yingali ke fena femini anafaka bonko sobe na kumbambe mo chamana ambe fe ka do sarakati bo yalma nafa balawa ni nafa bala anafaka naka ke muni kran la ambe sungolo kalu min konana alhamdulillah rabbil alamin الرمضان شهر الصوم والرحمه والمغفرة والخير والصدقة والتقوى أنغر مغجلو الله تعالى كو سنغالو سنكالو أني هنكالو أني يفكالو أني هيركالو أني صدقكالو أني الله ينصركالو okoro sungalu dirama aka kesababu ka hinesama aka kesababu anga yafa nyoma anga yafa fana soro ani Allah subhanahu wa ta'ala ni yonche anka heresi nyoma anka here soro ani Allah ni yonche anka sarga tubo on yere dama ni yonche ka hine nyona anga kila kasra alanye okoro sungalu suni bandeme ka fara Allah yasra jawka قال الله تعالى في كتابه العزيز الله سبحانه وتعالى بافاك قرآن بينكم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كو أما منون كو أولي من يلدو سنغلو واجب يرى أوكا إنا فو ما تمنو منون سنغلو دلاك واجب يوكا كو ولا سا أو نصراني الله تعالى korena yin sungalo sun ala yasran bina ko on de ka jugo adama den ni makateme fembeka ni sira ko mu ka Allah ta'ala kanu kama ka chala fe sungalo temene ko fe ibika ala yasran join na la yika batumna aba fo anga mawdu obe sadaka ka ina fo ya fa chugumi as-sadaqatu wa fawaidaha fi shahr ramadan al-mubarak sadaka sungalo kono nafanjime bala sungalo bayin kono before لقد حصل الإسلام على الصدقة لا سيما في شهر رمضان المبارك كو إكادو على إسلامو لشو كake sarga boka ko jango asungolo lama islamé be kan kake sarga bolay jango asungolo lama قال الله تعالى في كتابه العزيز الله تعالى كو قرآن بين كنو
lam tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna kawte ne Allah ta'ala ka jeng soro abada awte ne ala ka hine soro awte ne ala ka arjana soro fa ka soro aw ye nafakatike ka bo fena femi ye aw yere kanuma fen aw yere be femi fe ayo kanu ne aw mo nyongo doye otuma aw be ala ka jeng soro wa qala sallallahu alayhi wa sallam ala kira fana ba fo aka hadisa kono kishin ne ma be kirama ittaqi nar walaw bi shakil tamar ko iyoroma jenya ka bɔ ala ka jahannama na iyoroma i yɛrɛ kisi ka bɔ ala ka jahannama ma hali n'a kɛra ni tamaro kisɛ kungurunin kelen ye dengele o kɔrɔ ye saragatu bɔ i ka kisi ala ta ala ka jahannama tɔɔrɔ ma hali ni saragatu in bɛnna tamaro kisɛ kilankɛ ma kayfiyatu sadaka fi shahr ramadan mubaraka n'a fɔra ka saraka bɔ sunkalo kɔnɔ saraka bɔ cogo ye jumɛn ye sunkalo kɔnɔ kɛcogo jumɛn bɛ saraka la n'a bɛ se ka bɔ sunkalo kɔnɔ ni i bɛ nafa sɔrɔ a la al awal o bɛ taa fɛn dama dama na n'an bɛna da don a la a fɔlɔ fɔlɔ al iftar sa'im sunkalo fɛ i k'i gɛlɛya i ka sunbatɔ dɔ sun lakari o bɛ jate saraka fɛ o ye sadaka de ye o ye sadaka de ye i ka sunbatɔ dɔ sun lakari o ye sadaka dɔ de ye o y'a fɔlɔ fɔlɔ ye o kɔrɔ ye ni sunkalo jɔra a bɛ ɲini silamɛw fɛ i kana sɔn sunkalo ka ta ka taa ban fiyewu n'i ma sundonbaa dɔ sun lankari o ye saraka fɔlɔ fɔlɔ ye sunkalo kɔnɔ min baraji ka bon kosɛbɛ n'a bɛ silamɛ sama ka se ala ka hinɛ kɔnɔ n'o ye alijana ye ala k'an n'aw gɛrɛsɛgɛw la k'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala kira b'a fɔ a ka hadisaw kɔnɔ kisi ni nɛɛma b'a ma man fatara sa'iman kana lahu ajruhu min ghayri an yanqusu min ajrihi shay'an ko ni silamɛ min ye i silamɛ ɲɔgɔn la sun lakari ni ye i silamɛ ɲɔgɔn dɔ ka suntigɛ d'a ma ko o sundonna min ka suntigɛ y'a d'a ma i na baraji sɔrɔ a ka baraji ɲɔgɔnna ala b'o d'i ma hali n'a y'a sɔrɔ i ma sun in kɛ i kɛlen k'a sun lakari a tigi kan ka baraji min sɔrɔ a ka sun tigɛli kɔfɛ ko Alahu subhanahu wa ta'ala bɛ o baraji ɲɔgɔnna di ma ya rabbi ala k'an n'aw gɛrɛsɛgɛ baraji la sunkalo in kɔnɔ a filanan ye jumɛn ye as-sadaqatul muhtajina wal mahrumin a filanan sunkalo fɛ ala b'an ɲanbariya ka saraka bɔ ka di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu mako b'a la al muhtajin a mako ɲɛ bɛ mɔgɔ minnu ye wal mahrumin ani maa minnu dɛsɛlen de don saraka filanan bɛ bɔ ka di maa min n'a ka kan n'a mako ɲɛ b'a ye c'est-à-dire a mako bɛ fɛn dɔ la k'a yɛrɛ sutara e min ye silamɛ ye sunkalo fɛ a bɛ wajibi ye kan i ka saraka dɔ bɔ ka hinɛ a tigi la walasa ale fana ka se ka hinɛ sɔrɔ o ye filanan ye a sabanan as-sadaqatu lil fuqara wal masakin ko i k'a dɔn ko saraka yɛrɛ ye fɛn de ye min an lasulen don ka bila a kɛlen kan ka se maa qualité jumɛnw ma ka se dɛsɛbaatɔw ani misikinaw saraka bɛ bɔ ka di dɛsɛbaatɔw ani misikinaw ma a bɛ ka kuma sarakatu bɔcogo de la a m'a fɔ ko sunkalo dama silamɛ kan ka sarakatu bɔ cogo min na ko kuma tɛ sunkalo ma a sunkalolama ma o de baraji ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye a ko a naaninan saraka kan ka bɔ ka di maa qualité jumɛn ma tuguni as-sadaqatu lil aramil wal mutalaqat muso cɛ sabatɔw an balimamuso minnu bɛ yen n'u cɛw banna k'o to silamɛw aw b'aw gɛlɛya aw ka sarakatu bɔ k'a di olu ma olu ni sarakatu ka kan sunkalo kɔnɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka hinɛ lase ma n'o ye Alahu ta'ala ka arjanna ye ala k'an n'aw gɛrɛsɛgɛw la wal mutalaqat ani muso furu salew muso minnu ni Alahu ta'ala y'o lajarabi furusa la aw y'aw gɛlɛya sunkalo kɔnɔna na aw k'aw ka hinɛ se o ma ni sarakatu bɔ ye a duurunan as-sadaqatu alal aqaribi wal asdiqai ko Alahu ta'ala b'a ɲɛbariya ni sarakatu bɔli ye ka di an kɛrɛfɛmɔgɔw i kɛrɛfɛmɔgɔw ani jɛɲɔgɔnw dɔw ko ani teriw i ka sarakatu bɔli hinɛ ka se olu ma a bɛna wɔɔrɔnan na as-sadaqatul jariya sadakati jariya de ye mun ye silamɛ bɛɛ kan ka sadakati jariya ɲini sunkalo dama tɛ sadakati jariya de ye i ye baara dɔ kɛ i fatulen kɔfɛ baara min hinɛ bɛ s'i ma i dayɔrɔ la ka sɔrɔ i tɛ balo la tuguni o dɔw bɛ kɛ kuranna kalan ye i den dɔ don kuranna kalan na ni a ye kuranna kalan don min o hinɛ na t'i dali sɔrɔ i kaburu kɔnɔ ala bɛ se ka yafa i ma i n'a fɔ ka kɔlɔnsen
maa tɛmɛ b'a tɔ o bɛ dɔ min o ji la o ye sadakati jariya ye ka misiri jɔ mɔgɔ bɛ don a kɔnɔ ka ala bato kɛ o ye sadakati jariya ye ka jiri dɔ turu silamɛ dɔ tɛmɛtɔla b'i sigi asuma na o ye sadakati jariya ye a 7 a sadakati lil a'immat wal mufassirina sunkalo fɛ ko aw y'aw ka saraka bɔ ala b'a ɲabareya k'an su ka kɛ saraka bɔ kan ka di imamuw ma minnu an ka alimamibaw an ka alimamu minnu bɛ misiriw kɔnɔ ala ka so minnu bɛ yen ni nafilaw bɛ seli a kɔnɔ imamu minnu b'a kɔnɔ ala b'an ɲabareya ni sarakatu bɔli ye ka di olu ma sunkalo dama tɛ a fɔra ko sunkalo dama tɛ mais sunkalo ta baraji de ka bon ka tɛmɛ waati tɔw kan ani maa minnu sigilen don k'u ka ciw bila ka segin ala ka sow kɔnɔ u bɛ ka tafsiriw kɛ ka alikuranna kala ka kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye an bɛ ɲabareya an ka sarakatuw bɔ sunkalo fɛ baraji ɲini kama hinɛ ɲini kama ka di olu ma sunkalo kɔnɔ قال الله تعالى في كتابه العزيز الله سبحانه وتعالى بفاك قرآن باين كنو إنما الصدقات للفقراء والمساكين كي كادو كو سرغاتو abi bɔ ka di sɛgɛbaatɔw ani dɛsɛbaatɔw de ma o kɔrɔ n'i ye ka sarakatu bɔ i b'a tara k'a di maa min ma i jija a ɲɛti ka k'a ye a ɲɛti ka k'a tigi ye c'est à dire maa min besoin b'a la i bɛ saraka bɔ k'a d'u ma maa min besoin t'a la n'i ye saraka bɔ k'a d'a ma sarakatu de i y'a bɔ n'i ka ŋɛnɛya ye i y'a di a dibaa ma i bɛ baraji min sɔrɔ a la n'i y'a di maa ma min t'a dibaa ye i t'o baraji sɔrɔ a la fawaidu sadaka fi shahr ramadan mubarak yala nafan dɔ bɛ saraka bɔli la sunkalo kɔnɔ wa an badenw an tero an kanubagaw Sherifula TV cɛ n'a musow bɛɛ lajɛlen a bɛna kuma sarakatu nafan de kan nafa minnu b'a la nafa minnu bɛ sarakatu la mɔgɔba de b'o la mɔgɔ wala nafa min bɛ sarakatu la sunkalo kɔnɔ imtisal al-amrullah wa nabi sallallahu alaihi wasallam a bɛ n'a fɔ n'i kɛra sarakatu bɔ ye ala ka ɲambariya ko dɔ bɛ yen i jɛnlen don n'o kɛli ye ani ala kira ka ɲambariya ko i ɲabariyalen don ka fɛn min kɛ i jɛnlen don n'o kɛli ye o de ye sarakatu bɔ dɔ ye kisi ni nɛɛma b'a ma قال الله تعالى في كتابه العزيز الله بفاك قرآن بين كنا أقول لم تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون أسيرا أني قرآن هاي إنك ينتوني أقول الله تعالى كجن أو توسرة الله كهينة أو توسرة الله كالجنة أو توسرة فوق فين كانوا كادي نفقاتي دي مغوما نفقاتي مين كانوا بأو يردو سكونا i n'a fɔ i ka nafolomafɛn i n'a fɔ i ka balo min e yɛrɛ b'a dɔn a ɲɛci b'i ye i y'a kanu to i yɛrɛ la ka bɔ k'a di silamɛ dɔ ma a b'a fɔ a filanan a sadakatu fi shahr ramadan ta'azziz al-takafil wa tadamin al-ijtima'i ko ka saraka bɔ sunkalo fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka silamɛw tin don ɲɔgɔn na ka silamɛw hinɛ don ɲɔgɔn na ka silamɛw kafo ɲɔgɔn na maa min bɛ sunlakari ɲini na an karamɔgɔ Jallo a bɛ ka sunlakari ɲini k'a yɛrɛ dusukun lahinɛ e min y'a bɔ k'a di a ma i b'a dɔn i kanuba kɔni i bɛ maa sɔrɔ min y'i kanu ayiwa n'a kɛra k'a di i yɛrɛ ma a bɛ diya i cogo min n'i y'a di maa wɛrɛ fana ma a bɛ diya o tigi ye tan o tuma sunkalo ka kɔngɔ to i la o tuma fɛ sunkalo fɛ a b'a fɔ ko o y'a filanan ye donc a sabanan ye jumɛn ye ako indama yastami al-sadaqatu was-siyam fi shahr ramadan al-mubarak yattaqi bihima azab al-jahannam ku ka do ko sunkalo sun ani sadaka n'olu fila farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden kisi ka bɔ jahannama tɔɔrɔ ma a b'i tanga sun ni sunkalo farali sun ani sadaka farali ɲɔgɔn kan sunkalo fɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi ka bɔ ala ka ɲaganta ma n'o ye jahannama ye a naaninan a b'a fɔ as-sadaqatu taghfiru al-qataaya wal-zunub al-tatahhir min al-bukhul ko saraka a b'i ka n'i filila ka alakota min kɛ sarakatu b'o yafa an ko nafa min bɛ sarakatu la an bɛ ka kuma o de kan n'i filila ka alakota minnu kɛ jɔn i filila silamɛ i filila ka alakota dɔ kɛ sarakatu b'o alakota yafa i bolo i fililen k'a kɛ ani ka jurumu minnu b'i kana n'i ma dabɔ a kama k'a kɛ ou bien i y'a dabɔ a kama k'a kɛ jurumu ni i bɛ sarakatu bɔ ala bɛ yafa o jurumu dɔw ma n'a sɔrɔ kaba iraw tɛ ala bɛ yafa o ma saraka bɔ bɛ adamaden yafa jurumu yafa ka bɔ i kunna a ko k'a bɛ i sanuya fana ka bɔ bolomagɛlɛya ma a tatahhir min al-bukhul
abi i sanuya i la kisi ka bɔ boloma gɛlɛya ma kɔrɔ saraka bɔla tɛ kɛ mɔgɔ tigɛ jalen a ja tigɛ jalen parce que i bɛ fɛn min bɔ i yɛrɛ la i bɛ k'a di Alahu subahanahu wa taala kanu de kama donc maa bolo tigɛ jali bakilu tɛ se ka kɛ saraka bɔla ye a b'a fɔ ko duruna as-sadaqatu min mujibati rahmatillah wa dukulil janna ko saragatu bɔ ko Ala ka fɛn ɲabarali min don a bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka don Ala ka hinɛ kɔnɔ ani k'i dɛmɛ k'i don aljanna kɔnɔ saragatu bɛ maa dɛmɛ ka kɛ arijinaden ye a ko 6nan as-sadaqatu min al-ihsan ko saraka ye ɲumanya de ye ko saragatu ko ɲumanya de don kala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz Allah b'a fɔ a ka kuranaba in kɔnɔ a ko fa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin ko a ye ɲumanya kɛ k'aw ka dɔn ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛ ɲumankɛla de fɛ Ala bɛ ɲumankɛla de fɛ o tuma saragatu k'a bɛ maa kɛ maa ɲuman ye saragatu nafa ka bon kojugu an ka silamɛya kɔnɔ saragatu nafa ka bon kojugu diinɛ kɔnɔ saragatu nafa ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya surtout sunkalo kɔnɔ a nafa ka bon o kɔnɔ kosɛbɛ a 7nan as-sadaqatu min ashrafil a'mal wa afdaliha ko saragatu ye baaraw la baaraba de ye a n'a la fisamantiya silamɛya kɔnɔ ko Ala b'a fɔ wa akradullah qardan hasana Ala b'a fɔ a ka kuranaba in kɔnɔ wa akradullah qardan hasanan ko a ye juru don Ala la n'u ye ɲumanya juru ye silamɛw a ye juru don Ala la n'u ye ɲumanya juru ye a 8nan a b'a fɔ min fawaidis sadaqati wa min al-fawaidis sadaqati muda'afatil ajr ko i k'a dɔn ko saragatu yɛrɛ bɛ maa ka ɲumanya baraji de doubler saragatu bɔ a b'i ka ɲumanya baraji doubler i bolo saragatu bɔ saragatu nafa ka bon kosɛbɛ an karamɔgɔ surtout a sunkalo kɔnɔ surtout silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya ye hinɛ de ye silamɛya ye yafa de ye i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kumaw daminɛ na cogo min silamɛya ye kanu de ye silamɛya ye ɲɔgɔn mankuto de ye silamɛya ye ɲɔgɔn bonya de ye silamɛya ye ɲɔgɔn kanu ni hɛrɛ ye de ye silamɛya ye yafa de ye o tuma ni yafa bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw b'a essayer i ka hinɛ i maa ɲɔgɔn dɔ la o bɛ kɛ hɛrɛ ye ale bolo i ka saraka bɔ ka di i maa ɲɔgɔn dɔ ma o hinɛ bɛ se ale ma walasa Ala ka hinɛ yɛrɛ la a b'a fɔ ko 8nan a ko min fawaidis sadaqati muda'afatil ajr ko saragatu bɔ a bɛ adamaden ka baraji doubler ko qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz fallazina amanu minkum wanfiqu lahu ajrun azimun aw maa minnu ko aw limaniyara ni Alahu subhanahu wa ta'ala la n'aw ye nafakati kɛ ka bɔ aw yɛrɛ yɔrɔ ka se maa wɛrɛ ma k'aw k'a dɔn Alahu ta'ala n'aw sara ni baraji ye baraji min ye baraji kɔrɔtalen barajiba ye a ko a 9nan as-sadaqatu tajzidul mal wa yastati ar-rizq ko i k'a dɔn ko saragatu bɔ a bɛ adamaden ka nafolo jidi ka garisɛgɛ wasa saragatu ye fɛnba de ye saragatu bɔ k'a bɛ adamaden ka garisɛgɛ jidi a b'i ka nafolo jidi a bɛ tila k'i garisɛgɛ fana bonya ko kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ala kira b'a fɔ kisi ni nɛɛma bɛ kira ma ma nakasa malun min sadaqatin ko Ala ma nafolo si jasi ko saraka bɔra nafolo min na ko Alahu subhanahu wa ta'ala ma nafolo si jasi ko saraka bɔra nafolo min na Ala m'o jasi fiyewu o kɔrɔ nafolo min ni saraka bɔra jati a nafolo ti jasi Ala t'a nafolo naqsi an bɛna 10nan na ko as-sadaqat tashrahu sudur ko i k'a dɔn ko saraka bɔ a bɛ dusukun lanisɔndiya sarakatu bɔ bɛ dusukun lanisɔndiya an karamɔgɔ n ye fɛn dɔ ta n y'a di dɔ ma Ala kama sunkalo fɛ a hinɛ ka s'a ma ale bɛ dimi n kɔrɔ wa a bɛ nisɔndiya n kɔrɔ sarakatu b'o se mɔgɔ ma a 11nan a b'a fɔ ko as-sadaqat tadfa'u ghadaballah ko Alahu subhanahu ka dimi Alahu subhanahu wa ta'ala ka dimi ko sarakatu bɔ b'o faga ko saragatu bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ka dimi faga ka bɔ jɔnw kan ka bɔ silamɛw kan a 12nan as-sadaqatu amanu min al-khawfi yawmil fazal akbar Allahu akbar ko saragatu bɔ don min ni adamadenw kamana gannen de don ya nafsi ko saragatu bɔ bɛ adamaden ka siranya in wuli ka bɔ i kan lahara jɔ don ɲininkali bonyɛli don
Allahu taala b'i ka dengu siranya bɔ i dusukun na ko sarakatu b'o se adamaden ma sarakatu ye fɛnba ye silamɛya kɔnɔ sarakatu ye fɛnba ye ko a b'i kisi lahara jɔ don siranya min bɛ yen kamanagan min bɛ yen Allahu subhanahu wa taala ka ɲangata min bɛ yen n'i ɲɛ b'a la i sirannen don a ɲɛ ko sarakatu bɛ adamaden kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma a 13nan as-sadaqatu min khiyari nas ko saraka bɛ adamaden kɛ mɔgɔ ɲuman ye saraka bɛ adamaden kɛ mɔgɔ ɲuman ye i y'a faamuya a 14nan as-sadaqatu munfikun min sifatil muttaqin ko maa minnu bɛ nafakati bɔ yɛrɛ la ka saraka bɔ ko i k'a dɔn olu ye Ala ɲɛsiranya jɔnw ka taamasiyɛn de ye maa minnu bɛ nafakati bɔ yɛrɛ la ko i k'a dɔn olu ye Ala ɲɛsiranya jɔnw ka taamasiyɛn de ye maa minnu bɛ siran Ala ɲɛ 15nan as-sadaqatu sababu mahabbatillah qala Allahu subhanahu wa ta'ala inna Allaha yuhibbul muhsinin ko saraka a bɛ kɛ sababu ye ka jɔn ko diya Allahu subhanahu wa ta'ala ye sarakatu bɔ bɛ jɔn ko diya Allahu subhanahu wa ta'ala ye ayiwa sarakatu nafa ka bon kojugu an karamɔgɔ surtout a sunkalo kɔnɔnama i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min donc a nafa ka bon kosɛbɛ an da tɛ se ka s'a bɛɛ lajɛlen ma fitinin min tun b'an bolo ka fɔ aw ye o tun ye nin ye inshallah an karamɔgɔ diyara n ye kosɛbɛ an karamɔgɔ an ka ɲininkali kun filanan an bɛ fɛ ka don min kɔnɔna na fɛn dɔw fɔra Ala ko nin fɛn masina n'i b'a kɛ ayiwa i bɛ nafa sɔrɔ a la bon fɛn o fɛn contraire b'a la yalima saraka bɔbaliya fana a kɛra i ye setigi ye walima i yɛrɛ kun Ala ye garisɛgɛ ɲuman d'i ma ka kɛ bakhiliya ye yalima a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma wa alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Allahu taala fɔ k'a barikada i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an filɛ ka fɛn dama dama fɔ sarakatu kan ko a bɛ maa kɛ mɔgɔ ɲuman ye a bɛ hinɛ se mɔgɔ ma a bɛ yafa se mɔgɔ ma a bɛ hɛrɛ se mɔgɔ ma a bɛ Ala ɲɛsiranya nɔgɔya mɔgɔ ye fɛn min b'o kɛ a ka kan silamɛ bɛɛ lajɛlen k'o ɲini k'o kɛ k'a b'i kisi bakiloya ma o kɔrɔ ye fɛn o fɛn bɛ yen n'a ka go Ala ye n'Ala ye sarakatu bɔ nɔgɔya i ma i bɛ se ka bɔ olu cadre bɛɛ kɔnɔ i tɛ sɔrɔ o ko kelen Ala ko ta ko ninnu kelen si la min bɛ jɔni ko goya Allahu subhanahu wa ta'ala ye o tuma fɛ a bɛ ɲini silamɛ fɛ silamɛ minnu tɛ sarakatu bɔ silamɛya yɛrɛ dabɔra mun kama hinɛ ɲɔgɔn na n y'o fɔ n ka kuma daminɛ na makari ɲɔgɔn na ka yafa ɲɔgɔn ma n'i kɛra silamɛ ye k'i bɛ Allahu taala kɔ i bɛ Ala kira nɔfɛ ka sunna nɔfɛ k'a labato jagoya don i na hinɛ silamɛ ɲɔgɔn dɔ la o tuma fɛ a bɛ ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ wajibi de don k'a fɔ ko silamɛ ka sarakatu bɔ wajibi de don n'Ala y'a se nɔgɔya ye se fana ye qualité jumɛn ye se min b'i ye dɔrɔmɛ 1 se de b'i ye ka hinɛ silamɛ ɲɔgɔn kan o y'i ka miliyari de ye o bɔ k'a di silamɛ ɲɔgɔn ma o de y'i se ye miliyɔn fana se bɛ maa min ye o y'ale ka se de ye Ala de y'o d'ale ma donc bɛɛ n'i ka sɔn fɛn de don dakurunya kelen min bɛ n fɛ k'a fɔ minnu tɛ sarakatu bɔ o k'a lajɛ o ka fara sarakatu bɔ kan parce que silamɛya dɛmɛnan dɔ don fɛn de don silamɛya kɔnɔ Ala kira y'a fɔ silamɛw ye Allahu taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ fana ka caya yɔrɔ caman na n'a bɛ kɛ sababu ye ka hinɛ don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ silamɛw kafo ɲɔgɔn na k'a bɛ silamɛw tin don ɲɔgɔn na a fɔra k'a ka di maa qualité minnu ma n'a fɔra ko muso dɔ cɛ fatulen de don e bɛ sigida la se t'i ye e kan ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka s'a ma hali adamadenya kɔnɔ ka sɔrɔ silamɛya tɛ i kan ka se ka dɛmɛ ta ka s'a ma surtout silamɛya kɔnɔ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o ka kɛ sarakatu bɔlaw ye ka hinɛ lase o silamɛ ɲɔgɔn ma inshallah n'o bɔra yan karamɔgɔ an bɛ bɔ saraka babu kɔnɔna na an bɛ segin ka na sunkalo kɔnɔna na tile 10 in i bɛ se ka mun fɔ an ye an ka se ka mun kɛ ka tile 10 fɔlɔ in kunbɛn n'a ye alhamdulillah rabbil alamin sunkalo bonya sunkalo bɛɛ ka bon a tile 10 fɔlɔ a tile 10 filanan a tile 10 sabanan sunkalo yɛrɛ de ye kabako kalo ye sunkalo de ye bonya kalo ye i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min sunkalo ye yafa kalo ye sunkalo tile 10 fɔlɔ mɔgɔw k'u ka alabato caya u ka kuma nɔgɔya a kɔnɔ u k'u ka wuridiw caya n'o ye ala ko suma ye u ka yafa ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala ma parce que ko ni sunkalo jɔra Ala n'a ka bonya fɛ Ala bɛ jahanɛmɛ so bɛɛ lajɛlen datugu ka aljina so bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ an ye jurumu minnu kɛ ka tɛmɛ
walasa ala bɛ se ka yafa an ma cogo min an bɛ se ka tubi sɔrɔ cogo min sunkalo tile 10 fɔlɔ an b'a ɲini silamɛw fɛ u ka hinɛ bɔ ka caya parce que o de y'a daminɛ ye u ka sarakatiw bɔ ka caya u ka hinɛ ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn dɔn dengun bɛ jɔn de kan e bɛ se ka joli kɛ k'a dɛmɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na sunkalo kɔnɔ o de bɛ sunkalo nɔgɔya anw fɛ yan Mali kɔnɔ sunkalo n'a waati sera kumaw bɛ caya ni musakako ye ka sɔrɔ sun yɛrɛ tɛ parce que dengun min b'i la i b'o dengun de jateminɛ est ce que i bɛna se ka sun lakari sɔrɔ ka di i ka denbaya ma wa o de kama an ka mɔgɔw tun b'o kan bi su in wulada in na donc sunkalo tile 10 fɔlɔ a bɛ ɲini bɛɛ fɛ a ye sarakatu bɔ caya sarakatu bɔ ka caya sunkalo tile 10 fɔlɔ kɔnɔ tile 10 fɔlɔ dama tɛ wa hali sunkalo tɛmɛlen kɔfɛ silamɛw a ye sarakatu bɔ caya ko sarakatu bɔ bɛ maa kɛ maa ɲuman ye o kɔrɔ ye hali n'i kun tɛ maa ɲuman ye n'i bɛ sarakatu bɔ ka caya ala b'i dilan inshallah o diyara an ye kosɛbɛ an karamɔgɔ an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka se an karamɔgɔ Serifula Jabarani bibi na diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ala sɔnna ma a bɛ lajɛ kuma kuncɛ kuma na wele kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la an ka jamana a silamɛw ma ni waati in na alhamdulillah rabbil alamin an b'a ala fo ka ala barikada jalo n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ wele kan kelen pe de bɛ n bolo ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma yani ka o wele kan bila an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ ye n'o ye Asedi Sherif Usman Haidara ye a n'a ka denbaya ni waati in na an b'o bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini Alahu Taala fɛ sunkalo min natɔla filɛ ala ka timɛ di an n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ma a kɛnɛya ala ka nɔgɔya an ye a sun kɛlen fanga ala ka don an n'o la a jurumu kafare ala k'o nɔgɔya an n'o ye ala k'an n'o bɛɛ lajɛlen bila ala kira ka mandoya la n bɛ min ɲini silamɛw fɛ ni waati na surtout Mali kɔnɔ bamananw ko ten ko ni koko pɛrɛnla basa bɛ don silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan silamɛw ka bɛn kelen ma ka don da kelen na o ka bɔ da kelen na o kumakan kelen de bɛ ne fɛ silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn kelen ma bɛn ala kira y'o de fɔ n'aw fɔra ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na a ye se ka taa kuranna kɔnɔ aw b'a sɔrɔ yen a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ fɔra ka ban kura tɛ na tuguni silamɛw k'a lajɛ u ka bɛn kelen ma e ye sunnama ye ne ye tijaniya ye e ye kadiriya ye e ye shazali ye i ye ansara ye i bɛ jɔn nɔfɛ rasulu sallallahu alaihi wasallam n'i bɛ alakira nɔfɛ ne kun bɛ alakira nɔfɛ mun de bɛ ne n'i fɔ ɲɔgɔn kɔ taabolo ninnu ne dalen bɛ n ka ala la ko ni n y'a bato ta n b'a sɔrɔ e dalen b'i ka ala la ko n'i tugula nin ko i b'a sɔrɔ i t'a kɛ ne kan t'a kɛ nka anw ye ba kelen ni fa kelen de ye n'anw bɛnna dɔrɔn mɔgɔ tɛ se ka don wa o bɛn n b'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ ala k'an bɛn ala k'an an dusukun kɛ kelen ye ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kuranna kɔnɔ a ko wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mun kosɔn ala y'o fɔ parce que ala b'a dɔn silamɛw bɛ se ka na fɔn ɲɔgɔn kɔ o tuma o de kama a ko a ye jɛnɛ ala subhanahu wa ta'ala ka juruba kelen na aw kana fara fara o tuma n b'a ɲini Mali silamɛw fɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛn silamɛya ka juruba kelen in na anw kana sɔn ka fara inshallah o kuma de bɛ n fɛ ka lase o bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Mali cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo an bɛ silamɛ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka jamana ɲɛmaaw fo i n'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min n ye foli fɔlɔ Asedi Sherif Usman Madani Haidara la a n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen ani TV Sherifila filɛbaa cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'an to yen an b'an ka musokɔrɔba fo fa Lofege Kajolo alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ dugawu ɲini o fɛ n'an tilala foli la an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ anw ye denmisɛnninw ye o ka dugawu k'an ye an bɛ dugawu ɲini o fɛ an bɛ dugawu ɲini Asedi Sherif Usman Madani Haidara fɛ ala k'an dɛmɛ ala k'an kɔrɔta an ka jamana ala k'a basigi ala k'an don da kelen na ala k'an bɔ da kelen na silamɛya ala k'a jidi silamɛya ala k'a jidi silamɛya ala k'a didi silamɛya dɛmɛbaw ala k'o jidi an b'a fɔ allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyana wa maulana muhammadin shajaratul asli nuraniyya wa lam'atil qablatir rahmaniyya wa afdal khaliqatin insaniyya wa ashraf suratil jismaniyya
ومعدن أسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبحجة الصنية ورتبة العلية من أن درجة النبيون تحت لوائه فهم منه إليه فرياد الجبروت بفيد أنوارهم منقة وهياد الملكوت بزهر جماله متدفقة وصلي وسلم وبارك عليه وعلى حضرة آله الكرماء وأصحابه الأجلاء عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنت صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والمير والتسير وتغلق عنا وعن سائر المسلمين أبواب الشر والدر والهم والغم والتعسير وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. أكرمه لسنا تراوري نبي فوكي ولنمانو كأم بسم الله كنا كنا بي أجراني أنا شو إسونا كأم بسم الله ala ka anyamila an seri manyina chuga minna ni ala na kira sonama ni sirat dailele dona na tawla anna seya fenwero wala ka kuma ni mato je mawbela jele mese ka famia so islamiya ka ala ko ke ya rabbal alamin ambe foli la siga uma ni wati na aw munu sogale banna jamana ko na jamana ko ka anga korfo dabne la ngunya fawye ka fo ambe bamako golfu la jigoro ni golfu ankara mo Sheikh Lassana Traoré na doni be ni baharu ye jamana kono ni mana fo baharu maoma be l'Amérique kosobe abeba don o be mo min kufo ka wuli ka se ama ka se ka nyefoli anyi songolo min nanfle na konna na amba don hina kaludo yafa kaludo nga sarakati bo na fami mbala surtout ma songolo konna na ka se ka nyefoli ka anyi ala sona mai wala li mindi ama hakilla o bela jeli famia surala sarakati be na fami munye mani finye dien kono anabe minni lahara adasira ni bela jelema wa saraka bola saraka be doyni ko munche adasira ni bela jelema ay weleli ke kosobe an islamé munu ni ala ise doni ke anye anganjija kalu tan folo min fleni kalu min fleni anganjija sarakati bola ko saraka wati beede nga sungolo o fana ya adama koye sabla sungolo ale baraji wati to baraji tekelenye wala ambe do ke ay ala ka nyemala ka foli ni wali nyumon don ta ka nyesi jamana en kono mawo madi beni wati na meme ka an la mashirif la jabarani sanfe aw ka jemu kan kene kono no spécial ramadani ka Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ka wati birairana wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. رمضان السنة دي غير